Abu Safna jira kuŋolo wa dugawu a bɛ jaabi a kɔnɔ dɛ an ye Mamadu deli wa Abu Safna jira mun ye a ye deli kɛ a sɔnna ma wa mun ye sɔɔni Abu Safna jira an bɛn'o kumakan k'o latɛmɛ dɛ n'a fɔr'i kɔ Abu Safna jira madala ni dondalamugu n'a ko tɛna ban k'i to sen fɛ a bɛ ban k'i to koyi Ala k'a ni sababa bɛn Ala k'a ni sababa bɛn Abu Safna jira mun ye kunnafoni o y'an sigi kun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko waati kɔni a sɛbɛkɔrɔtara a b'u wuli ka jɔ kunnafoni mun n'o b'an bolo bi sɔgɔmada in na an bɛna mun ka fɛsɛ k'a lase Libanɔw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko M5RP Abu Safna jira ultimatum mun n'o kun dira ultimatum ale kun cɛra o kama Abu Safna jira M5RP tendance mun n'o bɛ Muntaka Tali ani Jamil Bitar fo ka taa fara mun ye Imam Umar Jara kan o kɔni y'a jira k'a fɔ ko M5RP Abu Safna jira a ɲɛmaaya bilen ko sugali kɔni ko a tɛ bilen k'a banna awɔ u ka waati fɔlen sera ko comité stratégique olu ka tendance kɔni Muntaka Tali Jamil Bitar Imam Umar Jara ko sugali tɛ olu ka ɲɛmaaya bilen dɛ Abu Safna jira kunu ma diya koyi Abu mun ye o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɛra mun ye Abdel Kader Mayiga Abu Safna jira ale fana M5RP maa ye Abu Safna jira ale y'a jira k'a fɔ ko complot mun n'o labɛnnen don sugali kama Abu Safna jira ko surasi minnu b'a la ko a m'u tɔgɔ fɔ cɛ a girinna koyi Abdel Kader Mayiga a ye dɔw tɔgɔ fɔ dɛ a ye tɔgɔ fɔli kɛ dɛ ayiwa kunnafoni kɔni bɛ yan anw ta ye lakaleli ye cɛw an mun sɛbɛnnen bɛ cɛ an bɛ dan o ma nin ko in na dɛ nin ko in bɛ cogo min na cɛ Abu Safna jira an ka dan an ka sɛbɛn ta ma yanni doyila ka jan dɛ doyila kɛ o jaralakaw ta fan ye e balimakɛ bɔra a ma dɔn n'u y'i sɔrɔ k'i ta Suala Baya Ayidara bɔra yen ale bɔra a ma mɛn Sirifukɛ awɔ Sirifukɛ bɔ kuma ma mɛn o de la n ko yanni doyila ka jan yan doyila kɔni ka jan o ne doyila wa jango an filɛ waati min na cɛ fitini bɛ yen kurantigɛ bɛ yen cɛ tɛ yɛrɛ ye dɛ kuran kɔni an kɛnɛmamɔgɔw b'a sɔrɔ o kuma tɛ dibila tɛ koya Ala k'an n'a cɛ Ala k'a kisi a ma Ala k'an kisi Abu Safna jira o fana mana bɔ yen mun ye an ka cɛfini tabaw ye wolomasiri tabaw Abu mun ye février minnu sara u ye wulikajɔ minnu k'o kɛ terroriste 30 ɲɔgɔnna Abu Safna jira olu ɲɛnama an y'an tɛgɛ ta ka da olu kan wa mun ye caman fana an y'o ninkɛnɛ k'o karaba o kunnafoni bɛ an n'o lase Abu n'o fana bɔra yen Abu k'a fɔ ko dogo yi i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye travaux d'entretien wurutiye n'o bɛ an ka sirabaw k'u labɛn k'a kurakuraya Abu kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye district Bamako a n'an ka région kɔnɔna la musaka mun na a bɔra ko a ka taa dafɛ miliyari 44 o miliyari 42 Abu Safna jira ko a kɛra cogo di siraba ninnu kun bɛ cogo di bi Abu Safna jira miliyari 42 Abu ɲininkali to min a sigilen bɛ o kunnafoni bɛ an n'o lase Abu n'o fana bɔra yen mun ye lutte anti terroriste Abu n'o bɛ jatigɛwale kɛbaaw kɛlɛli ko fɔ mun ye maa tɛgɛ tara ka da maa 2 kan koyi o maa 2 Abu Safna jira an ka jamana ale cɛmancɛ bolo la wa maa jugu belebele do tɛgɛ tara ka du kan Abu to siran ɲa min na tɔ k'a sɛbɛkɔrɔ gan livre mun n'o bɛ tali kɛ mun ye colonel Alpha Yaya Sangare Abu Safna jira ale ka livre mun na a bɔra a kuma a cayara koyi Abu Safna jira ko mun ye détail troublant Abu ne kuma mun n'o b'a kɔnɔ n'a bɛ maanifin k'i sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamini Abu Safna jira olu bɛna fɛsɛ limanaw a y'a sɛbɛkɔrɔ partager wa a ka kɛri caman k'o bila Abu kunnafoni sɔɔni an bɛ don a kɔnɔ o tɛ Jalo Tijani Abu Safna jira an b'a ka foli kɛ a sankɔrɔta nin waati na Badama MTM Abu Safna jira a fana ka foli bɛ yan tabarikala yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna n ko Fabu k'aw ka Mamadu a bɛ tila cɛ a bɛ tila ka don wa a man d'a ye o an y'a deli da ye y'a deli a kɔni ye kumakan dɔ bila yanni kumakan kana taa k'i to o bɛ tɛmɛ dɛ jija ka k'i ɲɛna dɛ Abu Safna jira nin y'an sigi kun ye o kama an b'a ɲini nɛgɛ kɛrɛfɛ fɛ nin waati na Abu ye ne bɔ n'a kan na bila ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye min ye sirajanta maa an b'a daminɛ teliya la maa mun kumalen don o de bɛ Musa Sɔyɔn Kamara Abu Musa ani Bala a sɛbɛkɔrɔ kumalen don a y'a jira k'a fɔ ko min ye fɛn de l'ultimatum Abu ultimatum n'i y'o kan mɛn nanzarakan na o bɛ waati bolodalen o ko fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dagaba kɔni a sɛbɛkɔrɔ wulilen don M5RP kɔnɔna la Abu mun ye jɛkulu mun n'o bɛ Muntaka Tali ale ka maaw ko fɔ o jɛkulu la i b'a ye k'a fɔ ko Imam Umar Jara ale b'a la ani ka taa fara mun ye Jamil Bitar kan ani maa yeleke caman Abu Safna jira waati tɛmɛnenw na o kun ye mun ye tile 3 k'o di docteur Choguel Kokala Mayiga ma o tile 3 in kɔnɔna la ko Choguel ka bɔ k'i yɛrɛ lajɛya k'a jira k'a fɔ ko mun ye a bɛ kan mun na Abu Safna jira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tile 3 kɔni ko o sera mun ye ni jɛkuluba in ye n'o bɛ tendance Muntaka
tala M5RP imam Umar Jara na genyo to Abu Safna Jara folen ku de dore no de betali ke ka sugal ko kala maiga muye jekulu mum be no be comité stratégique M5RP ha abu ye sugal ka galon ka bo anyama la de kaida ka foko ka damine ni watina foka tabla fo abu Abu Safna Jara ko muye M5RP Abu Safna olu ko ngatanasi e ko anyama ti muye sugal ko kala maiga ble abu ku ya nyama ya ka takadi imam Umar Jara ma almami ana jekulu nyama ya ka ta musa sawan kamara aya ira ka foko muye comité stratégique mun ne anyama ya be imam Umar Jara bolo imam Umar Jara Abu Safna Jara ko kunu ko ni ku ye nyonye bele ko ni ku oke nyonye mun ko na la Abu Safna Jara u benaga ka ira ka foko an kunye fole mun ko fo no de be kle saba o ko fo kle saba sera muye docteur Sugal ku kala maiga albi abaka dade ko na la wa Abu Safna Jara ayita sumare ka to ka shi ko ga na manya ka foko muye kle saba ko o bana anya fole mun ko fo sibiri temene no de be talike ka galu ngaboyi M5RP nyama ya la bala ko ambena akangoyi sikata la ko muye Sugal ku kala maiga Abu Safna Jara ko muye nyama te sabanigila ko akumuye marsikalo kle fla ibaye ka foko munye ni tendansi imam Umar Jara ka mau Abu Safna Jara ani kata fara munye mutaka talika ani kata fara munye Jamil Bitarka ani mayele ke chama ukunye kle saba ko di kabi shamedi temene ko di docteur Sugal ku kala maiga ma docteur Sugal ku kala maiga ale munye M5RP a comité stratégique o nyema baye ukunye kle saba ko di o makoy ko Sugal ka bok yire lajja li aka ira ka foko abe famuna abu kwa nana ka foko mun ko wati bolen ko ni ko o sira kunu no bena tarata doma Abu Safna Jara ukunye wati mun ko fo o sira kunu Abu Safna Jara nya fina tugumuna o yobara ka ke sabaningila ko akumunye communique mun yera no o boraka kala communique mura mada kono Abu Safna Jara no de be talike Jamil Bitar da feje Abu Safna Jara ale de no ko Bitar transi ko era to jibi ale sebe yobo yaba mede ni ko nata politique ko faga de polsa te politique de ni mi fem tan ko no don te menuna Bitar trans ko te daga dugula ka jwa te tege dugula ko ha do bibina tununa trans gara bitari politique de faga politique may ngoy wallahi politique doni kungolo la mais bi ka bara black nyesha way bi ka na fulo beta da ibi abete do ko bo tra de ka saw Allah ka gishi amina rabbi amin sabaningala ko Abu Safna Jara muye Jamil Bitar ale de bora ka communiquer ni ga kalangoy communiquer mun ko na la ayayira ka fo ko mun oluga vice president mun no be imam Umar Jara ko fo Abu Safna Jara ani ka ta fara mun u ka kadri baka maître mutakatala Abu Safna Jara ni akli bala samiri temene ale ko ni ka ngadaka ka nyeshi sogalima kaida ka fo ko me docteur Sugal ku kala maiga abika kuma mun ka galondugu mun no go tikata mawla Abu Safna Jara ka ko dabla abe farafara le muna ko dabla Abu Safna Jara ka be ni muna ko dabla ma burjali ko Sugal bo muna Abu Safna temene bai ka fo mutakatali ya fo ko Sugal ko dabla sabaningala ko Abu Safna Jara ko nu wati mun ko fo kaida ka fo ko mun ne 72 heures no temena Sugal ma aklata di Abu Safna Jara sigata la ko fo len ku ubake goyi sabaningala ko akuy bi na ka fo ko mi Jamil Bitar ale ko ni communiquer ka koyi kaida ka fo ko mi Sugal ko kala maiga Abu Safna Jara M5RP asigata la ko anyama te bi amema te shini kerenga na oluka tanasi Abu Safna Jara ko onyama te sabaningala ko Abu Safna Jara ko ina geleya a gelera foka foko a gelera ko sabuke Sugal ko kala maiga ni akli bala mu juma te mane Sugal ko kala maiga afana ye meeting belebele munu ko ke Sugal ya yira ka foko mu surashi do ko ni be Abu ko luka wulika jo nyi shin do ra magoyi ko ka M5RP ni ka fegeya Abu Safna Jara wala sa ale Sugal be segi yira di tugumuna ko surashi do be ko luka wulika jo anya shi do uma Abu Safna Jara ka surashi Sugal ko ni adoni ga mako ama ma to ko fo sabaningala ko akomi Sugal kerefe ma do be Abu Safna Jara munni mamu nanga ma Abdul Kader Maiga ko kunu goni ko ale to fo ko Abdul Kader Maiga kunu ale ya ira ka fo ko mu ministre d'état ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement colonel Abdel Maiga je répète plusieurs fois to fo kara kunu Isabella ni daba wulile daga wula le sungala maye koy ala kanta kala ala kanta wala jo folo ko fiya di durundula waramo ka kunga badeni mayi ne ay wallahi jete sabari gala ko Abu Safna Jara sigata la ko o wuliga jo ko ni o korfo ibna ka fo ko mu Abdul Kader Maiga ala yo fo mu ya colonel Abdul Maiga ani ka ta fara mu ye président du conseil
transition CNT colonel Malick Diaw ayo fana to afo an ka taa an ka taa a sɔrɔsi ko kuma ka ca kojugu an ka taa cɛ e sira nin ya cɛ ko yanni don la ka ja funtɛni bɛ yanni don la ka ja wa funtɛni bɛ a kalan ka taa Sebanikɛlaw ne bɛ tali kɛ Musa Sayon Kamara Abu a ko min ye Jamil Bitar n'a jɛɲɔgɔn kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛnna fɛn mun kan Abu Safinɛ Jara mun ye M5RP a vice président bɛ di a ɲɛmaaya bɛ di maa mun ma o de ye Imam Umar Jara wa Abu Safinɛ Jara fo ka taa bila bada siga t'a la ko Imam Umar Jara k'ale de na kɛ M5RP Abu Safinɛ Jara a ɲɛmaa ye a bɔn ayiwa tabarikala Umar Jara aw ye n balimakɛ ye o ka fɛ tafsiri waatiw kana tɛmɛ a kan dɛ imam kɛlen M5RP ɲɛmaa ye anw dun fana mago bɛ tafsiri la tafsiri kɔni a bɛ taa tafsiri kɛ a hakili to an ka tafsiri kɛ waatiw la Sebanikɛla ko Abu Safinɛ Jara n'i ye Imam Umar Jara jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara ale fana ko M5RP o maa yeleke belebele dɔ tun do koyi wa Abu Safinɛ Jara maa do maa mun na ni Imam Mamu Diko u tun ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ Sebanikɛla ko nin waati laban in dun na a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Imam Mamu Diko Abu Safinɛ Jara ale bɛ mun ye Alizeri kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara mun ye a ka nali jamana kɔnɔna la a kuma kɔni ko a bɛ sen na o mun ye Imam kanubagaw Abu Safinɛ Jara olu kɔni bɛ ka laɲini k'a fɔ ko mun ye transition civile k'o de ka sigi sen kan Sebanikɛla ko a ko siga kɔni tɛ fɛn mun na Abu Safinɛ Jara ko mun ye nin tendance mun n'o filɛ ka Choguel k'a destituer Abu ni hakili b'a la février kalo tile 23 tɛmɛnen mun ye a ɲɛmaaba Boubacar Keita Boubacar Traoré Abu ale mun ni ale bɛ M5RP fan dɔ fana bɛ yen o ɲɛmaa ye ale ye Abu u y'ale nkalon ka bɔ ale jɔyɔrɔ la ni jɛkulu kelen k'u y'o baara k'o kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Boubacar fana ka maaw o donni kama olu nana jaabili kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Imam Umar Jara ka taa fara Maître Muntaka Tall ani maa wɛrɛw kan Abu Safinɛ Jara olu y'olu fana k'o gulon a kɔni jaa wulilen don nin waati in na M5RP kɔnɔ la a ko a bɛna kɛ cogo di mun ye Abdelkader Mayiga Abu Safinɛ Jara n'ale fana ye M5RP maa ye Abu ale fana y'a jira k'a fɔ ko janfa o mun labɛnnen don Choguel kama e bɛ n'i da don la k'o fɛsɛ Abu n bɛna mun f'i ye n'a ma duruntu a tɛ ɲɛnabɔ koyi ji duruntura nin ye ji duruntulen de ye n'a ma duruntu a bɛ ɲama jɔ n'a fana ma jɔ a ɲama tɛ jɔ n'a ma duruntu u kun man ka kɔlɔnni mun cɛ u kun man ka kɔlɔnni mun tigɛ o y'o tigɛ dɛ u y'o tigɛ dɛ u y'o kɔni mɔ dɛ kojugu an ka taa a gosi nin waati na mun ye Baroni Mala a bɛ kuma kɔnɔna la an b'a foli las'a ma k'a fɔ a ɲɛna ko ani baara an ka taa Boubacar ka dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ kolo suma ni basigi Ala ka don an ka Mali fasoba in kɔnɔ Boubacar ka dɔn k'a fɔ indépendance sɛbɛn n'i y'ale bila min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ o sɛbɛn kelen na min a saso ka gɛrɛ n na Boubacar ka dɔn k'a fɔ Mohamed Aidara ale ka sɛbɛn ye a k'i da bɔra ka se kɔrɔfɔ min ma sisan o kelen don Boubacar a bɛɛ na taa bamananw b'a fɔ ko cɛjugu k'i ka dɔn k'a fɔ a laban ye ɲɔgɔn joro ye cɛ in kabini a bɛ sigi tuma min na ka se sisan ma bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ hakilina min a bɛ taa laban min na e ko don nataw la ninnu de ka ɲɔgɔn joro dɔɔni a ko Mohamed Aidara a k'i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Abdelkader Mayiga n y'a dɔn k'a fɔ o ye membre fana ye M5RP in na Boubacar k'a dɔn k'a fɔ ale de y'a jira k'a fɔ ko complot n'o bɛ tali kɛ janfa ani janfajugu Boubacar ka dɔn k'a fɔ ko o de ta bɛ ka Choguel Kokala Mayiga k'ale sɛgɛrɛ Boubacar ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ janfa ani janfajugu i k'a dɔn k'a fɔ e ko i k'a dɔn k'a fɔ janfa min da bɛ ka Choguel Kokala Mayiga sɛgɛrɛ e ko i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsilaka dɔw yɛrɛ tɛ janfa in a senkɔrɔ den Boubacar ka dɔn k'a fɔ Abdelkader Mayiga ale de nin kɔrɔfɔ ninnu zarada Mohamed Aidara a ko i ka dɔn k'a fɔ conférence de presse min ni a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra baro fɛ Boubacar k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na Abdelkader Mayiga a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni ale yɛrɛ y'i k'a dɔn k'a fɔ comité stratégique M5RP maa ye ale de y'i kan dɔn o sɛbɛn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ révélation baw la Boubacar k'a dɔn k'a fɔ Abdelkader Mayiga a ye olu fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gundo dogolen caman de bɛ yen Abdelkader Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ a bɔra ka olu gundow k'olu bagi a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ conférence de presse min ni a labɛnna don tɛmɛnenw na Muntaka Tall i k'a dɔn k'a fɔ ale ni a jɛw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko o conférence de presse sɛbɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dénigrement n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Twa Can ani k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga Twa Can de taara k'a sɛgɛrɛ Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ bisi basa bɛ se ka don i k'a dɔn k'a fɔ ani sɔrɔsilakaw cɛ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko Muntaka Tall ye o conférence de presse de kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'o baaraw kɛ ka o ta ka Choguel Kokala Mayiga k'ale sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in
ma dabɔ foyi kama min bɛ tali kɛ bisi basa bɛ se ka don i ka dɔn ka fɔ Sokɛli ani surasilakaw jɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnyana i ka dɔn ka fɔ fanga yɛrɛ a marabaa ye maa min ye n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ colonel Asimi Goyita la wakari ka dɔn ka fɔ ko bisi basa ani ɲagami ani ka dɔn ka fɔ mangoya ni cuwa can wakari ka dɔn ka fɔ ko u y'o ta ka Sokɛli de sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyana i ka dɔn ka fɔ Adel Kader Mayiga a y'i dasi maa min ma a ko i ka dɔn ka fɔ Muntaka Tali ko ale de ye o baara in kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Muntaka Tali la Adel Kader Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Muntaka Tali ta k'a lajɛ Muntaka Tali ye maa min ni a tɛ i ka dɔn ka fɔ maa wɛrɛ ka hɛrɛ fɛ dɛ ne souhaite pas le bien des autres. Alors, Sokɛli Kulubali Mayiga ko ninnu bɛ se ka leçon k'o di anw ma bu fiyewu aucune leçon de morale cɛ mɔgɔ anw kɔni Abu Safinɛ Jara anw n'an ka denmisɛnnin hakili bɛɛ lajɛlen Abu ne maa o maa n'aw jɛra ɲɔgɔn fɛ n'aw jɛra n'a bɛ fara Abu Safinɛ n'a bɛ fara a ka fara mɛ gindow ka to yen cɛ mɛ hali n'aw jɛra ka san 10 kɛ a bɛ ɲɔgɔn gundow don cɛ baramako ma nɔgɔn dɛ ɲita ɲini don wakari ka dɔn ka fɔ a ma nɔgɔ Mohamed Aidara a ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Adel Kader Mayiga ale de ye nin kɔrɔfɔ ninnu zarada a ko i ka dɔn ka fɔ Muntaka Tali ye maa ye min n'i ka dɔn ka fɔ a tɛ maa wɛrɛ ka hɛrɛ fɛ Muntaka Tali a bɛ maa minnu ka hɛrɛ kan ka o sinsin olu ti maa ye maa minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni olu ye a namugulasogow ye a bolo wakari ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye a somaw ye a ko i ka dɔn ka fɔ n'a bɔra olu la maa wɛrɛ i ka dɔn ka fɔ Muntaka Tali a tɛ olu ka hɛrɛ fɛ a ko n'i ye Muntaka Tali ta k'a lajɛ a ko i ka dɔn ka fɔ Senedi faso yiriwa tɔ i ka dɔn ka fɔ ko o président ba don ko n'i ye i ka dɔn ka fɔ nin parti politique in ta k'a lajɛ a ko i ka dɔn ka fɔ parti politique caman de bɛ jamana in kɔnɔ minnu n'i ka dɔn ka fɔ olu salula ka bɔ i ka dɔn ka fɔ nin parti in kɔnɔ ni o bɛ wele ko Senedi a ko i ka dɔn ka fɔ cadre caman de bɛ yen ani jɔyɔrɔbatigi caman de bɛ jamana in kɔnɔ minnu n'i ka dɔn ka fɔ olu bɔra min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Senedi faso yiriwatɔ la a ko i ka dɔn ka fɔ a kɔrɔmasiri ye mun ye Adel Kader Mayiga ale de ye o kuma in fɔ a ko i ka dɔn ka fɔ maa dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ko Modibo Kajoge a ko i ka dɔn ka fɔ o deli bɛ ka kɛ ministre i ka dɔn ka fɔ san 2011 waatiw la Amadou Toumani Touré ka waati la i ka dɔn ka fɔ ministre de l'emploi k'o y'o baara in kɛ a ko i ka dɔn ka fɔ Modibo Kajoge ye maa min ni a bɔra Senedi kɔnɔ Modibo Kajoge waati min na i ka dɔn ka fɔ ko a bɛ ministeriya la a ko Muntaka Tali ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ se ka bɔ a nɔ la cogo min na sabula i ka dɔn ka fɔ a y'a fɔ maaw ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Modibo Kajoge la ale de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Modibo Kajoge a ka kɛ i ka dɔn ka fɔ ministre ye a ko i ka dɔn ka fɔ c'est faux min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nkalon don e cɛ cɛkɔrɔba bɛ ka ɲɔgɔn buruja e cɛ gindo bɛ ka Adel Kader Mayiga a ko nin kɔrɔfɔ in ko c'est faux ko tiɲɛ tɛ kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye k'a fɔ ko ale de ye Modibo kɛ ministre ye k'i ka dɔn ka fɔ Muntaka ye nin kuma fɔ don tɛmɛnenw na i ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko Muntaka Tali ye maa ye min n'i ka dɔn ka fɔ a bɛ a ka denbaya dɔrɔn de nɔfɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ a terilakaw la ani maa minnu bɛ yen n'i ka dɔn ka fɔ olu bɛ jate namugulasogo ye a bolo wakari ka dɔn ka fɔ ko Muntaka Tali a b'i ɲɛsin olu de ma a ko i ka dɔn ka fɔ komi ni a kɛlen filɛ nin ye a ko i ka dɔn ka fɔ waati laban in na min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ waati tɛmɛnenw na Ibrahima Bubakari Keyita ka fanga kabini i ka dɔn ka fɔ Yobo Yaba donna a kɔnɔ a ko i ka dɔn ka fɔ Sokɛli Kulubali ani ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ Muntaka la k'u yɛrɛ jɛra baara dɔw ma o baaraw sɛbɛn a ko i ka dɔn ka fɔ ko Muntaka a ka proposition kun ti dɔ wɛrɛ a ko Sokɛli ma ni fanga in kɛra bi fɛ i ka dɔn ka fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ale yɛrɛ bɛ se ka kɛ président yɛrɛ ye cogo min na cɛ gindo bɛ kasi dɛ Abu a ko e cɛ gindo bɛ kasi cɛ ye nin kuma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ko ko président jamana ɲɛmaaya o kun ko bɛ Muntaka Tali k'o waati donc ale bɛ fɛ ka transition ɲɛmaaya Adel Kader Mayiga de ka fɔlen don dɛ Adel Kader Mohamed Aidara a ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Adel Kader Mayiga la ale de ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɔ ko Sokɛli ani ka dɔn ka fɔ Muntaka Tali jɛra baara dɔw ma o baaraw kɔnɔna na i ka dɔn ka fɔ ko Muntaka deli mɛ k'a fɔ Sokɛli ye i ka dɔn ka fɔ ni fanga in kɛra bi fɛn ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ a président de la transition ya la k'o na kalifa ale la walima o ka kalifa ale la a ko Sokɛli yɛrɛ ko min bɛ tali kɛ ale Sokɛli kun kelen la a ko ale kɔni tɛ jɔyɔrɔ kɔ fanga in kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ni jamanadenw ye ale bila poste min na k'i ka dɔn ka fɔ ale ni content ni u ye ale b'i jɔyɔrɔ bɛn u ma a ko i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ Muntaka la ko Muntaka de ko i ka dɔn ka fɔ ale tɛ jɔyɔrɔ fɛn dɔwɛrɛ fɛ dɛ min bɛ tali kɛ président de la transition na e ko k'i ka dɔn ka fɔ ni ale ma o sɔrɔ ale sen tɛ a tɔ la kuma i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ coalition na coalition i ka dɔn ka fɔ militaire membre du M5 n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ gundow hali bi i ka dɔn ka fɔ a bɛɛ lajɛlen Abdel Kader a ye a caman sarada
ko conférence de presse min ni akele fle info mun daga tali aye min labe akui ka do ka fo aye conférence ndabo min gama ko i ka do ka fo adabura bisi basa no be se ka créer tout na no be talge ka do ka fo lombo lamba bisi basa o be se ka créer tout na i ka do ka fo premier ministre ani ka do ka fo mali marabaw che ngene ka do ka fo surasila ko mi me talge ka do ka fo abdel kader maigala akui ka do ka fo koniya ta halaje ko fo chama ne fora din do i ka do ka fo jein gama akui ka do ka fo ko fo chama fora mi me talge shugal ku gala maiga gama ko mi me talge ka do ka fo ni shugal ta halaje akui ka do ka fo mun daga te shugal fe bi ate afeshini ka do ka fo ube fi ka fere ni dabali bela jele tike mi me talge shugal la ka do ka fo ani fanga nyamo bi se ka ko do nyama to ko ube ko baraw de kegwe akui ka do ka fo ko wa ube o baraw la akui ka do ka fo ko wa o danga nyaw chama be ale bulu akwa koromasi de mbuye ko ni sura sila ka do be mi me talge ministre la ministre mi ni obe ka do ka fo administration territoriale kuna ko deli me ka ta conseil de cabinet kuna conseil de cabinet o kero la conseil de cabinet o ti dore o ye erion mi me ka do ka fo kerengere na adola abeke trata don fe le conseil des ministres yere nyebla o erion je o hadi ka do ka fo o sebe mi me talge administration ministre la ale ne tare ka do ka fo o kenenga ako kenenga mi me talge ka do ka fo dangoro bay na akeme ka kuma chamanda ka do ka fo ka shogal ka segara primature la mi me talge ka do ka fo dangoro bala me ka do ka fo ministre de l'administration territoriale ayo ko fo chama vo ko fo munum be ka do ka fo ni olu be ke sababu ye shogal ka do ka fo mangoya abisego olu soro tomna kwa yo ko fo tay ka do ka fo ka shogal ka ale segre kono tebere ka boy ka do ka fo abdel kader mega ayo ko fo munum go halibi ako mi me talge ka do ka fo ko ni shogal ta halaje gela mi me shogal ka bi ko dore tagoy mi me talge ka do ka fo m5 ko gela de be akan o point ka do ka fo mamunu ni olu wuli me shogal kama bi dore tere ku ka do ka fo ube place ko o kitime ne ngoro ko ka boy ako relation étroite o ti dore o ye ka do ka fo mi me talge jenyanwala ube mutaka tali ani ka do ka fo sente re nyema che sente nyema ako malki jaw o ko fana bala wa ko bala awo cedeu ceuta abu ni ko me tumna ce nyama ko kapta ato Madagascar antita chala ta boy ale bita khandu yanwa ye folo ka mulu to ta khandu an abu sabna ye folo ka mulu to ala ka nga jamana kishi ala ka nga jamana kishi ala ka nga jamana kishi da abu sabna dira ne femu na wuli le flen amon mo nyini abu sabna bela jele fe ko jamana en bla fe bela jele sanfe wa abu sabna dira mamunu be ne ma yele ko do nga jamana konna la mamunu be ne jamana kono do mu lamani wati na nga jamana konna la u ka buli telera kan tasma ni nga faga yana cheka akata je ka kuma bela jele fe yawo weni burja muna abu sabna dira ko dabla suna mena mun fiena maka en téléchargement sigatala de MC en téléchargement ko jugu ana sigada akuma be kata de boy Mohamed Aidara ka krofo labawna ale ko yajira ka fo mi metal ge kadu ka fo sente nyamala ko metal ge malki jawla ko ni munda ka tali kadu ka fo ko ulu dabe flikili mi metal ge kadu ka fo shokali ko la koy e ko kadu ka fo malki jaw ani munda ka tali ko relation étroite no metal ge kadu ka fo ejenya nyawla ani kadu ka fo trio ani ko chama me uni nyanje akwa krobasiri ye muye ko ni ye sente ta halaje saka ni wati kadu ka fo ko di shokali ni awolela ni genenga mi metal ge kadu ka fo denigre bawla ni oye twa ani ka do fo mangoya wu wakati ka do fo obeta ka shogali ko lu segre shogali ko segre mi metalge ka do fo mudaga tali de ka do fo malki jaw ka avocat ko ni ye ale blay ka do fo maître mudaga tali nola avocat ya place la ale mi ye Abdel Kader Maiga ni ye ale ke avocat ngene na mudaga tali joro ko di ale ma ale ba fo mamunu be nu ube shogali kanga to acha ale ba fo ku ka dabla no bore nu ma dabla pour cité judiciaire no betalge ka do fo kiri blongola wakati ka do fo ko unu wele kirga akui ka do ka fo shogali ye maye mami ni aye fere ni dabali bela jele tike imam Umaru Jara imam Umaru Jara ale bisika ke ministre to ko ayo baraw ke ako mami be no be talge Jamil Bitar la ko ka do ka fo shogali ko wala maiga ka wuli ka jo de kera sababu ye Jamil Bitar nunu bela jele yera soro M5 RP ko no ngere na fo ka ke comité stratégique nyema ka do ka fo ko shogali yo o de baraw ke ko nga ko bi ay ka do ka fo ko unye tena keme shogali ye koy Patrick Flende ma sebene
ay ko nga fote o Mohamed Aidara indépendant ka ken ni kan fo bi woni wote ko ngoni Abou Safna Abou Boulé ne abi no ya ay wa ngoni mu fo Abou Safna Gino kashi ko boala Gino may ne ko boala de no fo ba may Abou Safna ni ne ma boni na o jera Abou Safna amana ke al kile awo abi nyu Abou absega nyambla nga munye Gino ay fera ke o kana ka kashi angolu mara esna munum ga Gino broto angolu mara es mutagal libran do ya fe ko fo o mutagal ka bo do e makmamna anga gundo mara Abdel Kader bolen flaga ni kuma mun fo ni kelo ka ke ka gundo mara ka ba do e ma fo muna awo ka ba do o fo do fo do ka sadri ube ka ba ko do koy ko na choroba aywa mun daga tal te bila mun daga tal yede mutagatale ko ka mam ye kopo ni fon ge gatebe mutagatale te collectif des partis politiques de l'opposition bila mutagatale shogalte bila shogale shogal farata bila shogale ni jando ya ja de la bi foko farma fo men nyangi yoro ande ni blanga ta ni men nyangi yoro do tanjila abu na manya ka ba ko munye farma fo nda mabuga nyangi umbuga nyan washi anga jamana ko no abu stratika la munya anga wuli masri tababu ga wuli ga joko no koke jamana fantana ni bela jele fe ni nga jugu ni ku shebe ko bunte indépendant abu sabna jara munya abla jara ke akumara akumunya anga wulu masri tabaw yo wuli ka jomu ni ko ke jamana fantana ni bela jele fe février temane abu munya anga tirpa nyama ba abora ka kuna foni ko digoyi akumunya février kalola ayira ka fakumye terroriste mumbe abu nanya tega takado ka ka beti jo mabisa ba o nyona la wa mumbe nanyo ningene nu ko krafa abu sabna jara uka daga mu ga nya mumbe kanyo chama dakulochi ni ga filegolochi sabringala abla jara ayira ka fakuba ka faku anga wulu masri tabaw yo opération militaire bele ko sigi senga abu safna dara mu ye février kalo o konnala o février kalo mu no konnala anane ka fako wuli ka jonu nun ko akara sabat ni fe abu safna dara abina fo o kara soro fe nyugoy o sabuga mu ye mamunum be namba fo mako terorzu abu olu chama olu nyana mamnena wa mu ye achama be abu safna dara kwanye ta ko ni ka tasuma ni ka adolula olu chama be ko lu kara setu se fini mu ye dirpa nyama ba ko nale ba Suleiman Dambele abu safna dara abe point de presse mu ngel la dawo la dala mu ye kalo ayo bara do ko sigi senga sabringala ko akumunya anga cheflin tabaw ka opération militaire munu yo bara ko buluda abu sabin dira février kalo ko na lay baye ka foko abara ko ni ko nyanga ko bona ko somo koy ko sabge abu sabin dira anga cheflin tabaw munu no lube kala ka dugumala munu be kala ka sample la bela jele ngoni yi joro la abu sabin dira jamana fanta nani bela jele fe wala samu ye terrorisu o be shika bunte to ko na ka bondala o stratika la munya anga dirpa nyama ba abu sabin dira ayayira ka foko mu ye bamantu no be jatika wala ke ba terrorisu abu safna dira mode opératoire munu bubulo fera munu bubulo cheninge bolo munu bubulo abu safna dira ko alibi abu safna dira ko bubulo gele ne gangoyi o do be talika kata muye mugu pranta no be limur banu ko fo abu safna dira uboto do dugu jugoro wala maninga gelata ninga population civile nu ku sigare note abu safna dira ku kala del konte una armée nyaka kennani sabringela ko ako alibi muye anga dirpa nyama ba ako o stratégie la ko na ka foko février kalo o konala abu safna dira ko muye gela do ko ni o tara ka anga sira do ko nu ku sigare mu ataki do abu safna dira o tara ka anga wul masri tabaw nu ku sigare ako mu sira mu no be bo ansongo kata bla menaga foko wati temanuna kerenga na février kalo konala ko ataki atara ka anga chefni tabaw ku sigare ku sira ko folena sabringela ko ako dirpa nyama baga fola o fana mana boy mu porte de sécurité de melke ale roye abe kaye o région o konala abu safna dira ko mu gela tara ka ye fana ku sigare abu safna dira mu mugu pranta ku yo do dugu jugoro sira mu na be bo benena kata bla munye maja kuye abu safna dira obe tumiya o mara ko nala abu ku ye mugu prata do dugu jugor lay abu safna dira o fana kera gelaye abu no fana boray albi anga dirpa nyama ba aka fola ako munye février kalo la anana ka fo ko mu dugu mu no be ama fama ko molo bala ani wurikla ni nyanje abu safna dira wurikla alebe ku chala ni mafli abu safna dira ko gela do fana ko o kera o ye abu no boray kibay ka fo ko munye posu frontière mu no be no be ozo fro ka daga ko fo ani kata faramunya anga duwayo nga daga do be jamana en konna la ku ye gelata ni ku usugare renga ni yoro mumbe nanga mako bafi kata faramunya sori bugu abu olu yoro ye abe kita kata blamuye bamokola abu samira abe kita ni bamoko ni nwanje o yoro ko fole nunu dirpa nyama baga fola ako gela ko ni ko o yoro ko fole ku soro alibi abu samira dirpa nyama ba apmara de ako munya anga position de fama no banga wul masri tababa joro muna abu samira kerenga na dugu mumbe nanga mako kiwala kata
mu ɲɔnɔ kan Abu Safina Jara ko mu ye gɛlɛya kɔni ko a taara k'u sɛgɛrɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu fɛ mu ye jatigɛ wale kɛbaaw bolo hali bi mu ye an ka diriba ɲɛmaba a ko mu ye terroriste mun kɔni n'an y'o ningɛnɛ ni k'o karaba Abu Safina Jara ni opération minnu na a fɔlen filɛ nin terroriste minnu y'a laɲini Abu Safina Jara ko an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ sɛ tu sɛ fini hali bi diriba ɲɛmaba a ka fɔla koyi Abu Safina Jara a y'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ se ka faga Abu Safina Jara olu fara wa mu ye maa 30 ani kɔ ɲɔgɔnna Abu olu ɲɛnama kɔni ko tɛgɛ tala ka don olu kan koyi olu maa 30 ani kɔ la Abu mu ye maa 20 ye olu bɛ bɔ Sarde Masina o mara o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka diriba ɲɛmaba Abu Safina Jara a y'a yira k'a fɔ ko min ye o wulikajɔ de nana kɛ tuba minnu bɛ n'an k'a ma ko min ye tuba minnu bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la Abu i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna kunun cogo min na o tuba ninnu caman de bɛ bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko terroriste Abu ye yɔrɔ ye u ɲaga dayɔrɔw don wa an ka wolomasiri tabaw bɛ ka bayɔrɔ de bila sen kan de bɛ se ka kɛ cogo min na o kama Abu Safina Jara o tuba minnu fana n'u b'an ka jamana ale kɔnɔna la diriba ɲɛmaba hali bi a y'a yira k'a fɔ o tuba ninnu caman de bɛ k'a laraweli baaraw ko o bɛna boloda ni ka jateminɛ kɔnɔna la k'o boloda Abu Safina Jara tuba ninnu don bɛna kɛ a tu ninnu kɔnɔna la Abu Safina Jara k'a lajɛ kelen terroriste mana kɛ wo de kɔnɔ Abu Safina Jara u n'a ningɛnɛ ni k'a karaba ko o kama Abu Safina Jara o ɲɛbila baara minnu n'o bɛ sen na a bɛ ɲini population civile fɛ bɛɛ lajɛlen k'i mabɔ o tuba ninnu na bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la o tuba minnu n'a bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na Abu ni terroriste ɲaga dayɔrɔ don n'u dogo yɔrɔ don Abu Safina Jara ko nin tuba ninnu Abu Safina Jara ko a ka kɛ farati ye bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye diriba ɲɛmaaba Abu Safina Jara a ko tuba ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ tuba mun bɛ n'an b'a fɔ ma ko Wagadu Abu ka taa fara mun ye gɛrɛn dalen ninnu ye tu ye u bɛ Mali ani Moritani dancɛ la Abu nin tu ninnu fana jatigɛ wale kɛbaaw u dogo yɔrɔ ye yen o mana bɔ yen Abu forêt de Kira Serma Fulsere Abu n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko ninnu ye tu ye tu minnu n'u bɛ Mali ani Burukina o dancɛ la Abu yɔrɔ mun fana bɛ n'an b'a fɔ ma ko forêt de Baye Bawule Sama Sankunani Bafi Bazani ani ka taa fara mun ye Ɲanadugu Abu ninnu bɛɛ lajɛlen ye tubaw de an ka jamana ale kɔnɔna la ani ka taa fara mun ye yɔrɔ mun bɛ n'o bɛ région de Menaka o mara yɔrɔ kɔnɔna dɔ bɛ Gawo ani Kidal tuba caman bɛ nin yɔrɔ dɔw la Abu Safina Jara ko a bɛɛ lajɛlen ye dan ka sigi a bɛɛ la wa maaw ka a munumunu ni baara k'o dabila sɛbɛnnikɛla ko a ko armée kɔni bɛ fɛ ka baara minnu k'o kɛ armée tɛ fɛ k'a dogo koyi Abu Safina siga t'a la wulikajɔ de bɛna kɛ mun ye terroriste u bɛna tiɲɛni k'o kɛ ka boli ka t'u dogo tu minnu kɔnɔ Abu Safina Jara ko tu ninnu larawuli ka tu ninnu bɛɛ lajɛlen k'a dakolon ci k'a filekolon ci Abu Safina Jara k'olu baaraw k'o de bɛ sen na a ko e k'a jateminɛ k'a lajɛ Abu n'an taara secteur de ɲɔnɔ o mara o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko mun ye forêt belebele min bɛ n'an ka ma ko forêt de Wagadu Abu Safina Jara mun ye ɲɔnɔ terroriste olu bugu yɔrɔ de ye yen Abu Safina Jara u bɛ gɛlɛya o gɛlɛya ta ka mɔgɔninfinw k'u sɛgɛrɛ ka armée k'a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara k'u ɲaga da yɔrɔ de ye forêt de Wagadu ye o forêt de Wagadu Abu Safina Jara an bɛna dakolon ci k'a filekolon ci Abu n'o fana bɔra yen n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko min ye sira mun n'o bɔ Kita ka na Kɛɲɛba Abu Safina Jara fo ka n'a bila Kati la i b'a ye k'a fɔ ko a fan dɔ fana o bɛ Kolokani fɛ Abu Safina Jara i b'a ye k'a fɔ ko o ye forêt de Bawule forêt de Bawule Abu Safina Jara ko nin fana ye tuba ye terroriste minnu n'u bɛ attaque kɛ Kita Kɛɲɛba Kati Abu Safina Jara fo ka n'a bila mun ye Kolokani o n'a lamini na a terroriste ninnu caman bɛ k'u ɲaga da yɔrɔ forêt de Bawule o forêt de Bawule Abu an bɛna dakolon ci ni ka a filekolon ci Abu n'o fana bɔra yen mun ye Bamakɔ yɛrɛ lamini la yan i b'a ye k'a fɔ ko Bamakɔ lamini na ko mun ye forêt belebele minnu fana bɛ yen forêt de la Faya Abu Safina Jara ani forêt de Sama o bɛ Mande o kɔnɔna la Abu Safina Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye dagaw de ye terroriste u dogora dɔ koyi wa an bɛna bɛɛ lajɛlen dakolon ci ni k'a filekolon ci Abu don na nataw la kunnafoni kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɛbɛn min na u k'a ma ko indépendant février kalo la an ye terroriste minnu k'o ningɛnɛ karaba maa 30 k'o minɛ tɛgɛ la maa 30 ani kɔ awɔ minnu ɲɛnama minɛna Abu nin tuba ninnu cɛ a bɛna kɛ hɛrɛ ye dɛ nin tu ninnu a bɛɛ bɛ tigɛ k'a da sa cɛ a bɛɛ bɛ tigɛ k'a da tasuma wuli a bɛɛ la sa tasuma avion bɛ tasuma jigin a bɛɛ kan rebelle minnu b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ fa a bɛɛ bɛ fa o tɛ Abu Jean Laurent Sisoko an bɛ foli lase a ma nin waati in na k'a Sisoko nin waati in na an ka taa Cheikh Fantamadi Jara Abu Safina Jara a fana bɛ fɔ kosɛbɛ ale ko comment confier un pays à des individus ne peut même pas garder un secret entre eux. Cɛ n bɛna mun f'i ɲɛna Cheikh Fantamadi Jara a ko a kɛra lebu ye koyi a kɛra bɛ ka ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn ko in kɛra lebu ye koyi
Bohare an ka nin to ta an ka taa n'Ala sɔnna min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ le soir de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛn wa kari ka dɔn ka fɔ Laya a ko deux présumés combattants du JNIM min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ sikanama fila Baɲango minnu bɛ JNIM jɔ a la ka dɔn ka fɔ ko tɛgɛ dara olu ka ŋami min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ anw ka jatigɛ suratilakaw wa kari ka dɔn ka fɔ ko dimanche don n'o bɛnna ka dɔn ka fɔ mars kalo tile 4 ma e ka dɔn ka fɔ nin wale in a ma kɛ Mopti mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ dugu min ni a bɛ wele ko Seware wa kari ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ présumé du combattant kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ sikanama maa fila Baɲango tɛgɛ dara u kan kelen tun bɛ ka i kunda dumunikɛyɔrɔ kan min ni a bɛ wele ko restaurant wa kari ka dɔn ka fɔ kelen kɔni ka dɔn k'a fɔ o fana kɛ kun bɛ ka wuli ka jɔ k'o boloda n'a taw ta min bɛ tali kɛ anw ka forces armées maaw la sɛnɛkaw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye wa ka taa tɛgɛ da i ka dɔn ka fɔ kelen ka yɔrɔ min ni a bɛ wele ko village Kani wa kari ka dɔn ka fɔ Sevare a tɛ taa yɔrɔ jan n'u y'a jira k'a fɔ don tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ Bamanji cɛ fila wa kari ka dɔn ka fɔ ko tɛgɛ dana da u ka ŋami min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ mosquée n'o bɛ tali kɛ misiri la waati min ka dɔn ka fɔ Bamanji dɔ donna k'i seli misiri kɔnɔ wa kari ka dɔn ka fɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 n'o bɛ tali kɛ lazara seli la wa kari ka dɔn ka fɔ a tun bɛ maaw ɲɛna k'a fɔ ko alisilamɛ dɔ don ayi silamɛ tɛ ja i k'a dɔn ka fɔ nin dankɔrɔba in a bina fɔ i ka dɔn ka fɔ nin bɔmɛ torusi dɔ fɛ silamɛ tɛ walahi kɛra a la min bɛ tali kɛ ci bilara surasilakaw ma yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la wuli ka jɔ kɛra ka tɛgɛ da i ka dɔn ka fɔ dankɔrɔba in ka ŋami min bɛ tali kɛ i ka dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o ye jamana in camajɛ bolo ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabi waati jan ka se fɔ sisan ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ anw ka jamana in camajɛ bolo la hali ka dɔn ka fɔ baara cɛjugu min ni o bɛ ta ka maaw olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ a bɛ kɛ maaw fɛ minnu ni olu bɛ tali kɛ groupes armés maaw la kɛrɛnkɛrɛnnen groupes armés terroristes manji jɛkulu minnu bɛ yen ka dɔn ka fɔ ni olu kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda saga ani waati min bɛ tali kɛ faalijugu la u bɛ o ta ka dugudenw k'olu sɛgɛrɛ hali ka dɔn ka fɔ fɛn min bɛ wele k'i ka dɔn ka fɔ barbarisme n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ nijuguya walew la hali ka dɔn ka fɔ ko o de bɛ ta ka adamadenw k'olu sɛgɛrɛ bolomaminɛnw ka dɔn ka fɔ ko u bɛ olu can ko saga ani waati min bɛ tali kɛ assassinat la n'o ye ka maaw ko olu fa k'u nikɛnɛ k'a garaba hali ka dɔn ka fɔ ko o walew fana bɛ ta ka maaw k'olu sɛgɛrɛ bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ da dumuni balo minnu bɛ yen da dumunifɛnw k'a dɔn ka fɔ ka taa se balo ɲɔw ani malo ma hali ka dɔn ka fɔ saga ani waati bamajiw de bɛ tasuma don i ka dɔn ka fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin bamajiw la ninnu kɔni na k'a ye k'a dɔn ka fɔ ko silamɛya kuma de bɛ u da la nka maaw dɔn maa minnu bɛ yen k'a dɔn ka fɔ ni dusukun tɛ u la maa minnu dɔn i ka dɔn ka fɔ u tɛ silamɛya yɛrɛ u tɛ a dɔn k'a dɔn ka fɔ ko n'i ye camanjɛ bolo in ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Jine mara ka taa se Baɲangara ani Bangaso ma ani Koro i ka dɔn ka fɔ ani Douaza olu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye k'a dɔn ka fɔ sanga ani waati nin dugudenw olu ni ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ bamajiw la u bɛ kari ɲɔgɔn na ko waati dɔ la i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsilakaw la waa kari ka dɔn ka fɔ olu bɛ senna sumaya o de sababu la i ka dɔn ka fɔ ko jɛkulu dɔ yɛrɛ nana sigi sen kan ni k'a dɔn ka fɔ a bɛ wele ko Dana Ambasagu Dana Ambasagu i y'a dɔn ka fɔ o ɲɛmaa ye Yusufu Toloba ye kari ka dɔn ka fɔ sanga ani waati min bɛ tali kɛ donsow ka nin jɛ jɛkulu in na olu de ni bamajiw bɛ kari ɲɔgɔn na sanga ani waati i k'a dɔn ka fɔ ko o kɛ bɛ sababu ye wakati ka dɔn ka fɔ bamajiya wale dɔ bɔ mɛ a la k'a ka ja ka kɛ ni ka dɔn ka fɔ anw ka armée yɛrɛ fana ka wuli ka jɔ ye a ko n'i taara Jine min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ donso minnu bɛ yen ni o bɛ wele ko chasseurs traditionnels donso wakati ka dɔn ka fɔ ko sanga ani waati olu ni bamajiw fana bɛ kari ɲɔgɔn na ka dɔn ka fɔ ko o donso bɛ u jɔ u jɔyɔrɔ la a ka ja i ka dɔn ka fɔ nin waati laban na sabula bamaji a maa damadɔ bɛ yen nɔ i ka dɔn ka fɔ a hakɛ t'i ka dɔn ka fɔ kɔrɔlen bɔ o ma i ka dɔn ka fɔ ko hali bi wuli ka jɔ ka boloda sabula i ka dɔn ka fɔ bamajiw u bɛ kɛ sanga ani waati furanjɛw kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ dugutaala minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni olu bɛ bolifɛnw na ni sirada dɔw ye waati dɔ la i ka dɔn ka fɔ ka u bolomafɛn bɛɛ lajɛlen minɛ u la sanga ani waati ko u b'o baara cɛjugu u bɛ o ta ka maaw sɛgɛrɛ sanga ani waati a ko nin waleya cɛjugu in a bɛ kɛ Mopti mara kɔnɔ kosɛbɛ a ko i ka dɔn ka fɔ hali a ma mɛn maire dɔ bɛ yen i ka dɔn ka fɔ commune rurale dɔ maire dɔ bɛ yen wali ka fɔ ko bamajiw taara o fa fɔ a ka so ko nin ye waleya cɛjugu ye waleya minnu ni u man ka kɔn u kan ka kɔn wali ka dɔn ka fɔ ko wulikajɔ kan ka boloda maa minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ hali bi n'u ye nin baara cɛjugu in kɛ tɛgɛ man da u kan ko nka i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ kan ka boloda a ka ja i ka dɔn ka fɔ maa minnu kɛra sababu ye ka mɛnni ka taa fa fɔ a ka so tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na i ka dɔn ka fɔ k'u minɛ k'u bila bɔgɔ jɛnɛ kan nka i ka dɔn ka fɔ Laya ko a man kɛ cogo o cogo min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ armée kɔni ka wulikajɔ fanga ka bɔ nin waati laban in na cogo min na ko don nataw la i ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ ka cani wale ta ka jamana k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ i ka dɔn ka fɔ ko tɛgɛ na da a bɛɛ lajɛlen kan dɔɔni Aziri filɛ Laya Jara l'histoire de Bamako Abu Laya Jara an bɛ foli k'o las'a ma o foli kelen Abu Safinɛ Jara nin waati na an b'a lase Alasani Kamara ma n'a ye Dawuda Sangare fulakɛ a kumara Abu ko mun ye cour d'appel kɔni o banna ka liberté provisoire
k'o di belebele man n'o bɛ tali kɛ Yusufu Bacili a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ kasobon na nin waati abu u bɛ envers minnu k'o kan o de bɛ fɔ Covid-19 miliyari 30 Abu Safinɛ Jara siga kɛlen don k'a fɔ k'o de ɲaamina abu min ye CCM o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Yusufu Bacili a n'a jɛɲɔgɔn kun y'a laɲini k'a fɔ ko fiɲɛ bɔda o ka di u ma abu ko cour d'appel kɔni ale ye muruti fadi k'o boloda dɛ sɛbɛnnikɛla ko o kama mun ye avocat o mun bɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali n'o bɛ CCM kofɔ Yusufu Bacili ale de ye chambre de commerce ɲɛmaa kɔrɔ ye abu a ka avocat mun o bɛ ani ka taa fara mun ye a ka secrétaire général kan Abu Safinɛ Jara o bɛ kasobon kɔnɔ nin waati na a ka avocat Abu Safinɛ Jara o de y'a yira k'a fɔ ko mun ye chambre de commerce ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Yusufu Bacili chambre de commerce ɲɛmaa kɔrɔ don dɛ a ka faamuya o sabu kɛ mun ye fasiri kɛ ba ale taara ka segin a kan ka taa ka segin a kan donc a ka faamuya voilà a mun ye chambre de commerce ɲɛmaa kɔrɔ Yusufu Bacili Abu Safinɛ Jara ka taa fara mun ye a ka secrétaire général kan Cheikh Umar Kamara comptable Lamini Sakɔ Ino abu ninnu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ye maa minnu bɛ kasobon kɔnɔ nin waati abu kun y'a laɲini k'a fɔ ko fiɲɛ bɔda ko ka d'u ma nafolomugu min bɛ n'u kun bɛ fɛ k'o sɛlɛ walasa fiɲɛ bɔda bɛ se ka sɔrɔ cogo min na CFA wari miliyari 1 ɲɔgɔnna nka nan'a ye k'a fɔ ko min ye cour d'appel kɔni o banna miliyari 1 na abu ko kunun kɔni cour d'appel ale ye muruti fari k'o boloda k'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni u n'a to kasobon kɔnɔ fɔlɔ miliyari 1 kɔni ko min ye cour d'appel ale ma sɔn a la cogo si sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye araba don n'o de bɛnna novembre kalo tile 23 ma san 2022 abu min ye chambre de commerce ɲɛmaakɔrɔ ani maa yeleke caman n'olu fana tun bɛ baara kɛ chambre de commerce kɔnɔna la u caman taara u yɛrɛ sɔrɔ Abu Safinɛ Jara mun ye kasobon o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko jalaki mun n'a talen bɛ k'u sɛgɛrɛ o de bɛ tali kɛ atteinte au bien public et délit de favoritisme Abu Safinɛ Jara o de jalaki talen bɛ ka Yusufu Bacili a n'a ka maa minnu n'u bɛ kasobon o kɔnɔna la nin waati na sɛbɛnnikɛla ko n'a ma dun ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye waatinin k'o kɛ kasobon o kɔnɔ abu u ka avocat mun kɔni bɛ ale ye laɲini k'o kɛ an ka jamana kiiri tigɛlakaw yɔrɔ ale ka client bɛ se ka labila cogo min na fiɲɛ bɔda o bɛ se ka di u ma cogo min na abu min ye CFA wari miliyari 1 o kɛra enveloppe kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko min ye CFA wari miliyari 1 abu o bɛna sara walasa mun ye Bacili a n'a jɛɲɔgɔn bɛ se ka fiɲɛ bɔda k'o sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bacili yɛrɛ 1 ta o ye miliyɔn 800 abu wa maa kelen a jɛɲɔgɔn kelen minnu bɛ kasobon kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ta ye miliyɔn 50 a yirala k'a fɔ k'o de bɛna sara walasa Abu Safinɛ Jara fiɲɛ bɔda o bɛ se ka d'u ma cogo min na miliyari 1 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye cour kɔni n'o bɛ an ka kiiri bɔ o kofɔ cour d'appel de Bamako Abu Safinɛ Jara olu kɔni u ma sɔn miliyari 1 kɔni na koyi Abu Safinɛ Jara u y'a yira k'a fɔ ko min ye Yusufu Bacili a n'a jɛɲɔgɔn tɔ ninnu kɔni k'u na to kasobon o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a dogolen tɛ maa si la nin affaire mun n'a bɛ tali kɛ fond Covid-19 abu a nana ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnen na miliyari 10 o de nana tunu a ɲɛma tununen don mun ye chambre de commerce Abu Safinɛ Jara o kɔnɔna la o kama Abu Safinɛ Jara mun ye Bacili a n'a jɛɲɔgɔnw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko siga kɛra olu la olu kɔni bɛ nin waati na mun ye kasobon kɔnɔ yanni a ko a bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛdɔn cogo min na ko in kɛra cogo di nka yan'o cɛ Bacili n'a ka jɛɲɔgɔnw tun y'a laɲini k'a fɔ ko liberté provisoire ka d'u ma abu miliyari 1 o tun y'o sara ka ban mun ye cour d'appel maaw ma sɔn dɛ ko k'u ka segin ka taa kaso la kunnafoni filɛ nin abu an y'a sama ka bɔ sɛbɛn min na o de bɛ tali kɛ indépendant na maa mun y'a fasiri Dawuda Sangare i bonya o b'a la abu a bɛ Sisoko ka bɔ Faransi a na mɛ nin waati na an b'a fɔ a na ko a Sisoko Faransi an ka taa le Wakadu i ka dɔn k'a fɔ Cheikh B Cissé nin ye ale ka sɛbɛn ye Wakadu ko di a ko Boubacar k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ mankan dɔ la a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ kuma dɔw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati na a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Alpha Yaya Sangare Boubacar k'a dɔn k'a fɔ ale ye livre dɔ bɔ colonel Alpha Yaya Sangare n y'a dɔn k'a fɔ nin ye tenutigi sɔrɔsila ka don Boubacar k'a dɔn k'a fɔ a ye gafe dɔ bila i ka dɔn k'a fɔ sira kan gafe in ni a bɛ wele ko livre Boubacar k'a dɔn ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ livre in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ni kɔrɔfɔ minnu ni olu sɛbɛn bɛ nanzarakan la k'a dɔn k'a fɔ ko ni ye kɔrɔfɔ in dɔw ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya belebele bɛ ka don i k'a dɔn k'a fɔ livre in a kɔnɔ kuma dɔw la a ko maa min bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ni o ye colonel Alpha Yaya Sangare ka dɔn k'a fɔ ale de ye livre bila sen kan ka dɔn k'a fɔ colonel Alpha Yaya Sangare ka dɔn k'a fɔ chargé de mission don ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o bɛ wele ko défense et des anciens commandants sɔrɔsilakaw ka dɔn k'a fɔ olu ka ministre la ka dɔn k'a fɔ a ye livre min ni o bɛ tali kɛ gafe min na ka dɔn k'a fɔ a ye gafe min bila a kɛ bɛ gɛlɛya belebele ka dɔn k'a fɔ ko a kɛ bɛ ka maaw daji kunnaya kosɛbɛ nin waati in na ka dɔn k'a fɔ livre in ko n'i y'a kɔnɔ kuma ta k'a lajɛ livre in yɛrɛ bɛ kuma min kan o
ale bɛ tali kɛ Mali gwɛlɛya min bɛ a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa i ka dɔn ka fɔ farafinna bun yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ terrorisme gɛlɛya min bɛ yen engagement min bɛ yen i ka dɔn ka fɔ terrorisme kɛlɛ a yɛrɛ bɛ hakɛ min na i ka dɔn ka fɔ a dankun an bɛ hakɛ jumɛn na a la wari ka dɔn ka fɔ ko ninnu de i ka dɔn ka fɔ livre in yɛrɛ a sinsin bɛ nin ko in kan a i ka dɔn ka fɔ ko nka i ka dɔn ka fɔ n'i ye livre in ta k'a lajɛ livre nana bɔ ka se fɔ nin gisa ma wari ka dɔn ka fɔ gwɛlɛya dɔw bɛ livre in kɔnɔ min n'i ka dɔn ka fɔ a tɛ ta n'u ta ka anw ka sɔrɔdasiakaw k'olu sɛgɛrɛ wari ka dɔn ka fɔ kɔrɔfɔ dɔw bɛ a kɔnɔ a ka ja i ka dɔn ka fɔ rapport jugu minnu ni olu bɔmɛ i ka dɔn ka fɔ anw ka sɔrɔdasiakaw ka a ka ja dɔw tɛmɛnenw na olu b'a kɔnɔ ka fɔ ko a bɛ olu tanu tuma dɔw la sabula i ka dɔn ka fɔ livre in ko n'i y'a kɔnɔpa ta k'a lajɛ a gwɛlɛyaw de nana dɔ i ka dɔn ka fɔ kɔsa in na wari ka dɔn ka fɔ nin ye kɔrɔfɔ ye min n'i ka dɔn ka fɔ maaw kan k'u hakili ma jɔ ko in fɛ koyi a ko i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ jaabiw de bɔra ka bin dɔɔnin terrorisme i ka dɔn ka fɔ kabini a kɛlɛ daminɛna ka se sisan ma wakari ka dɔn ka fɔ ko a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ caman bɛ yen wari ka dɔn ka fɔ ko Mali an y'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ nin kɔrɔfɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ i ka dɔn ka fɔ livre in kɔnɔ a ko i ka dɔn ka fɔ livre in waati min na i ka dɔn ka fɔ a bɔra ka bin commentaire n'u bɛ tali kɛ hakilinaw la wakari ka dɔn ka fɔ maa caman ye a ka hakilinaw di minnu n'i ka dɔn ka fɔ o bɔra hakilinaw bɔra i ka dɔn ka fɔ média publics bolo wakari ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin livre kɔnɔ kuma la i ka dɔn ka fɔ ko a yirala k'a fɔ gwɛlɛya caman de bɛ yen ninnu da sera a ma livre in kɔnɔ wakari ka dɔn ka fɔ gwɛlɛya min bɛ tali kɛ terrorisme ko la Mali yɛrɛ kɔnɔ ka se i ka dɔn ka fɔ Mali ani a sigiɲɔgɔn jamanaw ma a ka ja ka se diɲɛ yɛrɛ bunna kuma nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɔrɔfɔ in livre in kɔnɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ terrorisme yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na kɔrɔfɔw de bɛ a kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ ko n'i ye kɔrɔfɔ in da k'a lajɛ dɔɔnin wakati i bɛna ye k'a fɔ ko tuma dɔw la i ka dɔn ka fɔ livre in kɔnɔ min bɛ tali kɛ tanun min bɛ tali kɛ tanuni na o bɛ ta anw ka sɔrɔdasiakaw k'olu sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɛra sababu ka fanga in ka a yɛlɛma san 2020 na i ka dɔn ka fɔ ko livre in daminɛ na i ka dɔn ka fɔ ko an danu bɛ kosɛbɛ wari ka dɔn ka fɔ ko livre in daminɛ ka di maaw la kosɛbɛ sabula i ka dɔn ka fɔ ko n'i y'a daminɛ ta k'a lajɛ ka taa se i ka dɔn ka fɔ a bɛ taa laban kuma min bɛ wele ko fuse o bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ ko u cɛ ka jan kosɛbɛ ale kɛlen ka fɔ a na kɔmɔ dɔ bɛ ko fasiwɔli la livre in bɛ ten a daminɛ ka di ka a laban bɛ kunna livre in bɛ ten de wari ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ fuse la n'o bɛ tali kɛ gɛlɛya belebele bɛ i ka dɔn ka fɔ kuma daminɛ ani ko bɛ taa kuncɛ kuma min na wari ka dɔn ka fɔ ko a gɛlɛya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko kuma dɔw la ko in bɛ taa kuncɛ kuma min na n'o bɛ tali kɛ livre in kɔnɔ kuma la min n'i ka dɔn ka fɔ a bɛ wele ko incrimination n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ka anw ka sɔrɔsiw ka u nɔ don wari ka dɔn ka fɔ kɛlɛ yɛrɛ waati min na u bɛ a kɛnɛ kan wari ka dɔn ka fɔ buruja ani nkalontigɛ wari ka dɔn ka fɔ ani ka dɔn ka fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ jogo caman na wari ka dɔn ka fɔ ko o ta bɛ ka anw ka sɔrɔdasiakaw k'olu sɛgɛrɛ ka dɔn ka fɔ gafe in a kɔnɔna na a ka dɔn ka fɔ rapport minnu ni olu bɔmɛ dɔw tɛmɛnenw na i ka dɔn ka fɔ droit de l'homme maaw yɔrɔ wari ka dɔn ka fɔ haka ja i ka dɔn ka fɔ hali bi kuma dɔw la jo bɛ di i ka dɔn ka fɔ o rapport kɔnɔ sabula i ka dɔn ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛya min ni a bɛ livre in kɔnɔ o kuma i ka dɔn ka fɔ parce que ba de ye ɲininkali kɛ sa a ko i ka dɔn ka fɔ ko nin livre in sera ka kɛnɛ sɔrɔ cogo di fo ka taa se i ka dɔn ka fɔ ka a livre bɔ fo ka se sugu kɔnɔ k'a ma sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ ni livre ni a bɛ bɔ ni gafe bɛ bɔ wakati ka dɔn ka fɔ a kan ka tɛmɛ sira caman fɛ maa caman de bɛ yen minnu kan ka kɔnɔ kuma kalan kosɛbɛ k'a lajɛ ni a y'a sɔrɔ fɛn dɔ min ni a kan ka bɔ walima i ka dɔn ka fɔ ni fɛn dɔ ni a man ka bɔ nka k'a dɔn ka fɔ ko nin livre in a bɔlen filɛ nin k'a ma sɔrɔ a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ walima i ka dɔn ka fɔ a tɛmɛn'o fɛ nka min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ maaw de b'a sɔn ka livre in k'a kalan sabula i ka dɔn ka fɔ tubasiba y'a jira k'a fɔ ko maliden min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ sɛbɛnfura kalanni na k'o ye baara ye min ka gɛlɛn anw ma kosɛbɛ a ko i ka dɔn ka fɔ ko hali bi maa dɔw bɛ yen i ka dɔn ka fɔ olu ye maa kalannenba ye nka i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ tubabukan yɛrɛ k'a kalannen kɛ gafe kɔnɔ k'o de ka gɛlɛn i ka dɔn ka fɔ maa caman ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ko livre in ka dɔn ka fɔ nin kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ livre yɛrɛ a dédicace n'o bɛ tali kɛ livre yɛrɛ a ko koromo karili ko o kɛra kabi février kalo i ka dɔn ka fɔ san 2020 i n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na a ko ministre min ni o ɲɛsin bɛ défense ma i ka dɔn ka fɔ o kunna ye a kɛnɛ kan koyi défense awɔ ko kun bɛ a kɛnɛ kan a ko i ka dɔn ka fɔ ko a bɛ se ka kɛ ka fɔ livre min bɛ yen ni o kɛn bɛ ka anw ka sɔrɔdasiakaw gosi fa dɔ fɛ wakari ka dɔn ka fɔ hali n'a sɔrɔ a daminɛ ka di an ka maaw la nka laban i ka dɔn ka fɔ a ma diya anw ka maaw la ko ministre bɛ se ka t'i sigi o kɛnɛ kan cogo di o ma i ka dɔn ka fɔ ko yanni a ka se ministre ma maa minnu bɛ yen ni olu ye wele ko i ka dɔn ka fɔ membre du cabinet ministre yɛrɛ kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen wakari ka dɔn ka fɔ ko ko ni a bɛ labɛn wakari ka dɔn ka fɔ ko jalaki ta bɛ ka olu sɛgɛrɛ fɛn bɛ ka dɔn ka fɔ ministre man ka taa kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni a tɛ a kɔnɔ kuma si dɔn wakari ka dɔn ka fɔ ko membre du cabinet olu de tun kan ka nin ko in kɔnɔ ko si dɔ k'a ban wakari ka dɔn ka fɔ ka sɔrɔ ka to ministre ka taa kalan dɛ u ma kalan dɛ ministre ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ nin livre page joli page joli don a ka ca a ka ca ko 400 ni kɔ de bɛ ka fɔ page la walima 300 ni kɔ de Abu Safinɛ Jara ministre bɛ se k'o bɛɛ kalan kabini mɔgɔ minnu bɛ yen a bɛ ban ka kalan mun
ay ko se sema de akira de kira bori kadu ka fɔ min bɛ talikɛ livre kɔnɔ kuma la i ka dɔn ka fɔ ko n'i ye an ka homme de uniforme ta k'a lajɛ n'o bɛ talikɛ anw ka surasilakaw la Boubacar ka dɔn ka fɔ ko Buruja ta bɛ k'u sɛgɛrɛ livre in a fa dɔw fɛ ka ko i ka dɔn ka fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko ministre taara kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen ni olu de kun kan ka ko yɛrɛ a kɔnɔ kuma si dɔn k'a ban fɔlɔ Boubacar ka dɔn ka fɔ ka sɔrɔ ka ministre k'a to a ka taa kɛnɛ kan k'olu ma o baaraw kɛ o kuma i ka dɔn ka fɔ min bɛ talikɛ fasiriba la a y'a jira k'a fɔ ko membre de cabinet maaw olu de bɛ mun na i ka dɔn ka fɔ nin cakɛda in na yali olu de bɛ ka sarafu ta k'a dun wa u ka baara ye mun ye o kuma i ka dɔn ka fɔ ko responsabilité n'o bɛ talikɛ i ka dɔn ka fɔ nin ko in a fili bɛ yɔrɔ min na i ka dɔn ka fɔ ko bolokɔni kan ka si fili yɛrɛ a tigilamaaw ma minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni u kɛ bɛ sababu ye ka ministre k'a don ni fili in kɔnɔ a ka jɛ i ka dɔn ka fɔ nin gafe in a ka cɛri fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a masɔrɔ i ka dɔn ka fɔ ko n'i ye gafe in ta k'a lajɛ Boubacar i ka dɔn ka fɔ gafe in a bɛ gosili ta ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ waati dɔw la a ko i ka dɔn ka fɔ livre daminɛ min bɛ fɔ a kɔnɔ olu ye tanukanw ye mais livre bɛ taa kuncɛ fa waati mun na Boubacar i ka dɔn ka fɔ ko a camancɛ ka taa se kuncɛ waati ma k'a bɛɛ lajɛlen i ka dɔn ka fɔ Burujalu ye minnu ni o ta bɛ k'an ka sɔrɔsilakaw k'olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ sɔrɔsilaka minnu ni olu bɛ champ de bataille kɔnɔ n'u bɛ kɛlɛ yɛrɛ gun kan waati min na Boubacar i ka dɔn ka fɔ hakaja o ni ka rapport ani k'a dɔn ka fɔ organisation minnu bɛ ka rapport juguw kɛ Boubacar i ka dɔn ka fɔ tuma dɔw la ko tiɲɛtigiya bɛ di ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ i ka dɔn ka fɔ gafe in kɔnɔ o kuma i ka dɔn ka fɔ ko maliden ka problème ye min ye min bɛ talikɛ gafe la ko anw tɛ gafe kalan koyi a ko i ka dɔn ka fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni gafe n'a bɔra yan'a ka bila i ka dɔn ka fɔ sugu kɔnɔ a ka bila bɛɛ lajɛlen ka bolo kan a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ k'a kun kan ka kalan olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ membre de cabinet maaw olu de m'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'o de nana i ka dɔn ka fɔ ni nin fili ye Fatiri filɛ Cheikh B Cissé u le Wagadu Abu Cheikh B Cissé an bɛ foli k'o la Siama Abu waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ kunna Abu Safinɛ Jara mun an y'o de fɔ n ko mun ye Fabugu Mori ye Mamadu Jara n y'a f'i ɲɛna n ko Fabugu Mori Abu Safinɛ Jara an y'a ɲini a fɛ k'a bɛ se ka fɛn jumɛn de di alisilamɛw ma sunkalo o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a kɔni a y'o di yan koyi wa a y'a jira k'a fɔ maa mun n'i bɛ se k'a kɛ i b'a kɛ Abu n'i tɛ se k'a kɛ a bɛ n'a kɛ nasi ani yiri k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Abu Safinɛ Jara ka na n'a ye Nura FM na yan ko darasi 1000 Abu Safinɛ Jara an y'a